بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شرف لا تيفي لجبه أموفون إسلامي كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولودو لن ينما يلي أنا نسوديو حكمو كنالا أما ما كي أنجنيو أني أنكرمو نوي ماما فمانتاي نالي دلينو كا نكني ينما ياساونسا أكال لدا أمالا ولي أي أكا مولودو kene sigi akara hamdallah akene konna la wele tumblaleno ankara mo chamama kene nyala anga shirifu lakaw ina fo asijid muhammad shuala bayaya haidara mambe haidara fo katasi ankara mo asijid ashirif usman madan haidara duma ina fo badra ali haidara ana balma muso nafisatu haidara an usman khalafuka dimaya nui alere kramo lakaw nini me feira nimbe mama famanta ka shirifu kanu nira kene tun wasaleno ni kramo cha manye ubela jire dofo ala kira ko ina sallallahu alaihi wa sallam anyi min sura kene ko nala angaje anga ulame nyonfe ko de sayyidina muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko de ko son sheikhuna ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu shamatiyani ko ala ka cibama ko al-fatih lima ughliqa ko sayyidina muhammadu eden nana kana fes olewon dayde ala yere kuma ka ala yala kuma danike ala yere tuma don jasina muhammadu ere bi ala yere dayele aka ala yakona aka soro ka danike Allahu akbar esina muhammadu esoro sababuya de sangulo dali dayele esoro sababuya du kolo dayele esoro sababuya ala ka dani fe kelengeli belajili dayele kullu ma si wallahi fa huwa alamun dani fe be esoro sababuya de bela jili daile Allahu akbar ala ka cibadi anga sababu nyumai amba antoni sigiorina ka fo allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amin kanina ala fe aga jenga bo ala kiram modengema ala kira mode min ya senda ala kira basenda nona Qur'an aya wi ishara ke kata ala kira mode min ma wi aya jimenye ala ba fo ay Qur'an kono ko sullatun min al awwalina ko folomo al jannati ka cha Qur'an aya wore klara kana kufali ala ni jigine ala kira ka hamina ajorela aya wore ya kufali ka fo ay ko sullatun min al akhirina folomo al jannati ka cha chogomi labana mo fene al jannati ka cha choga kelila ala ye نورب لا جبامينو غدونونا ولو ينين قران ايا كا تفسيرو يا شيخنا احمد التجاني كان لي كسسرون قران ايا كساويا كمني شيخ تاني انا لي فهمي نو استغفر الله اللهم صل على محمد لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شيخ تاني انا مي مشيده بالكتاب والسنه افركلي دوني القران من حديثه ولي تشو تعالى وكمان ني قران ايا دي يرالك كتا شيخنا احمد التجاني رضي الله تعالى عنه على كجنت فلي على كو شيخ تاني كا اني على كراك صحابه تو اني جوني ما منو نيوسين على كرا سندانونا كاسلاميا دين دي مفوكا تاسي الله ربهم اللهم امين سيربي اني سونجالي نعم ان فرفوني نعم ami foli ke islamé jama bela jere inshallah ni sigoro ina on be kuma ni dala ne fulay ambe kuma ni an fa dala ne ana nga sheikh dala ne nam mi sheikh abubakar bashi suguliye ka bo sizani allah akbar la segi ka kuma na nga sheikh dala ne nam niyabatan ka klaka foli ke na nga sheikh dala ne tuguni nam mi sheikh abdul jalil mansour haydari allah akbar ni sigoro ina ne bolu bela jere représenter mama famanta ka mauludu keneka okmana ani sonjale do nam an farfun ne do kene min be na sigira ala ka ciba togola nam kene min be na sigira ala ka jonyimo togola nam kene min be ala na sigira ala ka jonga makudla no ka kana ko Allahu akbar ni kene mo min be ni makudabla ki cidabla kane sigi nin kene nga ala ka kuma ka ulame ka ala kira ka kuma ulame ka manyo nga kisa ulame ndale me ala iti wuli ki ka sosoro fi ka wuli ni kuma kan na famado wal me ka wuli ni kun na famado barka be nin kene ina noro be nin kene ina nin kene ni shirfu ka kene ko sawiya ka islamaya yare shirfu di tay Allahu akbar القرآن أجينا كن جدي كان صلى الله عليه وسلم
silamɛya min n'an bɛ ka kɛ an ka seli an ka hiji an ka jaga a bɛɛ lajɛlen jiginna ala ka ciba n'a bɔnnaw de kan sallallahu alaihi wasallam ni ne ko n ko silamɛya ye sirifuw ta ye tawura de bɛ fɛn bɛɛ la o. ila hashimi al-makki al-madani wa ala alihi al-athhari misla dhalika. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ولا أمي تغنيني سيتكي على في على ميمي ملك بلونت فنا. نعم. على ميمي يلك بلونت فويلا. نعم. يا ربي على قدواني شيطاني إبليس وجه. آمين. شيطانا كنا دوام فتاو نعم فتاو. نامبرا هي أمبا دامنة أمبا فلو يا أمي سيندي أمبا جوجو. نعم. amba galiya ni fama ka fama ala togoy sitiku ka sitiki togoy nam ama damne ni awwalul akhir togoy zahirul batinu amba galiya na togoy nam ni ala mi sona maut sikapa na bana ni maut sikaso nam ami sindi na togoy hayyul qayyum nyena mami jome na yere nyena ma sabali ombi kala ingaleya na togoy nam nambora ye ambisole shamsul shumusika ambisole kamaru tamamuka baharu anwarillahi wa ma'adinu asrarihi wa lisanu hujjatihi wa arus mamlakatihi وطراز ملكه وخزائن رحمته وطريق شريعته المتلذذ بتوحيده إنسان عين الوجود أو مثل قائد الغر المؤجلين بامينات الدين عبد الله كبجو مغا حلال الدين أو مثل أكا كرا ورتي كرا من كوفي نبي ما ورتي ناقوا أم مثل أكا كرا ميني على يريا بويا أو مثل أكا ورفعنا لك ذكرك أكو إيه محمد كروتا إيه كبويا إيه كرامة ne ala yɛrɛ de b'a kɛ don o don dɔ bi fara muhamadu kanunga cɛw dusukun na musow dusukun na n'a ka kɛnɛw bi sigi don o don ala k'o k'ale yɛrɛ de y'o kɛ kana sigi a la fiyewu o de la i bi mawuludu ye a bi daminɛ depuis rabiul awwal fo k'a bila an bi don min ko bi nin ye sunkalomakɔnɔ de ye a ti ban a bi kɛ fo ka taa se mawuludu wɛrɛ ma o la an bi sɔli an ka kira belebeleba in kan an bi sɔli a ka ahalul beyti kan a somɔgɔw ahalul beyti adra ma fil beyti sokɔnɔmɔgɔ b'a dɔn min bi sokɔnɔ ka tɛmɛ kɛnɛma maa kan n'an ko ahalul beyti an bi sɔli aliyu kan a n'a muso belebeleba fatimata hasan wal huseinu alijinɛtigiw filɛ الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة حسن والحسين كلوا الجنة فنانو كنتي فلاي فاطمة الزهراء سيدة نساء الجنة كو الجنة مسو كنتي دو كوفي وفا إمام علي كو ألفنك جورو كو كبوكا تمي الدين فلاتك علي قسيم الجنة والنار min bi alijinɛdenw ni jahanɛmɛdenw classé anw bi sɔli u kan an'u mɔdenw Zainul Abidin Muhammadul Baqir Jaafar Sodiku Musa al-Kazim Aliyu Rida Muhammadul Jawadu Aliyul Hadi Hasanul Asqari Imamul Hujjal Mahdi ni ye tawassulu kɛ ni ninnu ye k'i bolo ja ala ye ni ninnu hɔrɔma ye ni ninnu bonya ye n'u tɔgɔ ye ala bi sɔn a b'i jaabi
sabu al-Shaykh Tijani yɛrɛ a ka kitabu min bɛ azabu wal hawradu n'i y'o kɔnɔna lajɛ a tun bɛ tawassulu kɛ ni nin cɛ 12 in ye a bɛ tila k'a kun cɛ ni Imamul Mahdi ye ko Hasanul Askari denkɛ Imamu Mahdi a kamo de ma Hasanul Askari den Mahdi ko don min mɔkɛ ye Aliyu ye Ali den Hasan ye Hasan dɔgɔnin ye Huseinu ye Huseinu den Zeinul Abidina ye Zeinul Abidina den Muhammadul Baqiru ye Muhammadul Baqiru den Jafar Sodiku ye Jafaru den o ye Musa al-Kazimu ye Musa al-Kazimu de Ali Rida ye Ali Rida de Muhammadul Jawadu ye Muhammad Jawadu de Ali al-Hadi Ali al-Hadi de ye Hasanul Askari ye Hasanul Askari de Imamul Mahdi donc Cheikh Tidiane ye tawassulu kɛ no Imamul Mahdi ye anw bɛ sɔli u kan ka sɔli kira jɛɲɔgɔn ɲumanw kan k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Depuis le 21 mai 2017 21 mai 2017 sunkalo makɔnɔ kɔnɔ an bɛ ka an ka sunkalo makɔnɔ sɔɔni yarabi ala k'a yira an na n'a ma kɛ samedi ye a bɛ kɛ dimanche ye a tɛ taa ka ni fila jɛ fiyewu an bɛna don bato kalo la ani ala ka promo kalo ala bɛ hinɛ a ka jɔnw na kalo min na n'i ye ɲuman fitinin k'a kɔnɔ dɔrɔn ala b'a kɛ belebeleba ye yarabi ala k'an ka ɲuman ŋɛnɛ ye kalo la o la bi su in na ko an ka na ala kira ka mawuludu la tuguni nin ye koba ye dɛ a ti dabila yɛrɛ a kun fɔra de ko mawuludu yɛrɛ ko bida don a su la Rabiul Awwal yɛrɛ su mawuludu kun kɛra bida ye o la mɔgɔw ko k'u t'a dabila Rabiul Awwal yɛrɛ tɛ tuguni Rabiul Sani tɛ nin bɛɛ bi tɛmɛ halisa ala jɔn ɲumanw u bi kɛnɛ belebelebaw sigi musobaw b'a sigi misiri ɲɛnɛmaw b'a sigi mais ala juguw bannen don u tɛna sɔn wa ala yɛrɛ tɛ sɔn u ka sɔn n'u kumana u b'a fɔ mawuludu ye kokura sindinen ziyarati bɛɛ kaburu ziyarati bɛɛ maa ɲuman ko ti tiɲɛ ye nin bɛɛ b'a la ka fɔ mais an bɛ don min ko bi yɛrɛ sisan bi yɛrɛ bi ye don jumɛn bi samedi in na Amérique président bi Arabie Saoudite n'o ye Trump ye Amérique président Trump Donald Trump a bɛ Saudiya la bi a taara ziyara la ziyara courtoisie balimaya ni kanu ziyara a taara o de la Saudiya la bi mais k'a dɔn bi 68 milliards miliyari 68 ani buruburu miliyari 68 ni buruburu o de kɛra ka Trump ka nali organiser Saudiya la nafolo min bɔra ka don a la miliyari 68 kabako do dɛ mais n'u kumana yan u b'a fɔ ko mawuludu la ko wariw bi tiɲɛ ko a wariw ka di fantanw ma ko nin ma fɔ mɔgɔ si ye ko nin ye nafolo tiɲɛ ni nafolo kasara de mais u ka dɔnnibaw bɛ min yan sisan miliyari 68 o kumana u ka dɔnnibaw bɛ min minnu y'a fatuwa bɔ ka mawuludu nangari u bɛ min yan minnu bɛ kuma an ka arajosow la yan mawuludu ye bidaya a kɛbagaw bɛ lɛsogo dun na olu bɛ min miliyari 68 Trump kafiri kunbɛli wari ka tila ka sanu jɔlɔkɔ don a kan na bɛɛ y'a foto ye journaliw la internetiw sanfɛ or que bɛɛ b'a dɔn Trump a bɛ kan ka Israël le dɛmɛ Palestine kan Américains filɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn u bɛ baara minɛ silamɛya contre an silamɛɲɔgɔnw bɛ Palestine se t'u ye dabali t'u ye u jigi ye u silamɛɲɔgɔn minnu ye u si tɛ don u jigi kɔrɔ Trump de bɛ taa bɔm ta ka taa suru ka ye Israëlɛnw b'u fɔgɔ u b'a fɔ k'u jo b'u la mais o n'a ta bɛɛ Saudiya ti kuma k'a fɔ a ti bɛn a ti kuma ka contre kɛ contre Israël jamais a t'u jalaki a t'a f'u ka kɛwale ma ɲi mɔgɔ minnu b'o kɛ u bɛ tila ka taa médaille don olu kan na
donc ni nin ye maa minnu ka sira ye kana sɔn olu k'i bɔ i ta kan nkalon don tiɲɛ foyi t'a la ala ti barika don maa la maa min y'i silamɛɲɔgɔn labila wallahi ala ti barika don komi n ka su in na walanda t'o kan n nana dɔrɔn ka na foli kɛ ka bonyamasegin kɛ an balimakɛ la n'o ye mama famanta ye n ka yetaw la n m'a fɔ e ka yeta n ka yetaw la ala ye hasidiya ko k'a bɔ mori min dusukun na sabu n'i ye dɔnnibaa dontɔ ye jahanɛmɛ kɔnɔ k'a ni hasidiya bi don n y'a f'i ye kuma caman o kelen de don ko karamɔgɔw ni hasidiya de bi don jahanɛmɛ kɔnɔ hasidiya sababu la karamɔgɔkɛ bi jeni bon ale ti hasidiya n'o cɛ ka jan sabu ni hasidi don nin bɛɛ tɛna jɛrɛ a la yan ni karamɔgɔ bɛɛ tɛna mais ale kama hali ni san 1000 kɔfɛ don n'an y'a balo dugukolo kan n'a y'an wele amina sabu an ye danaya yɔrɔ dɔ sɔrɔ a la k'a fɔ a bɛ silamɛya min na a dalen don a la n'an y'a don ale dan bɛ ala la yɛrɛmajigin b'a la yɛrɛdɔn b'a la n'a y'an wele o kosɔn ɛri o ɛri amina o de y'an se yan su in na ka n'a ka mawuludu la ka na ka dugawu k'a ye ka na ka dugawu ɲini a fɛ a nana ni nin barika min ye yan ala ka se k'a barika in kɛ ka barika don yan na k'a don yan sigibaa bɛɛ a da ye kira nana ni barika ye u ka du kɔnɔ bani hashimi abu lahabi ma ban wa kira yɛrɛ fanicinin sinon kira nana ni barika dɔ de ye ni magankaw bɛɛ kun sɔnna ka barika in minɛ a barika in kun bi t'u bɛɛ nɔfɛ abu lahabi banna ale barika banna k'a sɔrɔ maaba den don abu jahali banna o barika banna mais bilali sɔnna farafin abashaka bilali barikara fo dugumakolo meleke don salmanil farisi o fana ti arabu ye o ye persi de ye iranien o fana barikara fo ka taa dugumakolo meleke donc mɔgɔ min bɛna quartier kɔnɔ a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka wurudi kɛ a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko an ka ala kira ka mawuludu kɛ walahi ni dugawu bɛ kɔ i bɛ fara o tigi kan o de la su in na mɔgɔ minnu bɛ yan a y'a dɔn aw nana aw sigi hɛrɛba de kunna wa n'i y'i sigi hɛrɛ kunna to a kunna ka na wuli ka bɔ a kunna f'a ka kun cɛ n'i sera a ye lamɛnli kɛ a ye karamɔgɔw lamɛn a ye lamɛnli kɛ a ye ala ta lamɛn a ye lamɛnli kɛ a y'a ka silamɛya kuma lamɛn nin ti kuma bɛɛ ye bon su in na sisan nin wajulu in bi yan e nan'i sigi yan i bɛna fɛn mɛn i ti min dɔn ɔ n'i y'o dɔn ale bɛ baraji sɔrɔ wa e yɛrɛ bɛ kanda diɲɛ ni lahara anw ka yan nɔ yɔrɔ ninnu a wajulu ma nɔgɔn sabu yan mɔgɔw k'a daminɛ yan ka taa don commune 3 kɔnɔ olu y'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ fasugu wɛrɛ ye bamakɔ olu bolo anw ɲɛ yɛlɛnna ka ban wajulukɛyɔrɔ ninnu o ye petit affaire de olu ka ɲɛyɛlɛn bɛɛ dɔrɔn musomanin k'i pari su fɛ ka mini-jupunin don ka bɔ ka taa boîte la ka taa shisha min cɛmaninw yɛrɛ ka bɔ ka jouet min carré kɔnɔ ka si ka banini kɛ a b'a don ta Cristiano Ronaldo a b'a don ta Messi anw ka yan ɲɛyɛlɛ o de sans avenir e ma a si tɛgɛ fɛ i bɛ jeune min wololen yan yɔrɔw la ka mɔ k'a tilala ka mɔgɔ dɔ a ye c'est-à-dire ka mɔgɔ dɔ ɲɛ nin diɲɛ in kɔnɔ a ka dɔgɔ ko aw b'a fɔ a ka kira ka fusa ni bɛɛ ye anw bolo nabi ɲuman caman ka fusa n'a ye Imam Ali ko cogo di u y'a daminɛ Adama na u ye caman f'o la ka na Nuhu na mais mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na u ko ko Nuhu ko o ka fusa ka tɛmɛ Muhammadul Mustafa sabu ko Nuhu ka mɔgɔw kɛlen k'a tɔɔrɔ k'a ɲani ko Ala ye Nuhu ka mɔgɔw halaki ni ji ko kira dun ka mɔgɔw ye kira tɔɔrɔ ka ɲani bɛɛ d'a kan ko Ala ma halaki foyi s'u ma nin ye tiɲɛ ye Nabilahi Nuhu ka mɔgɔw daliba masaw halaki ni ji kuma min na Nuhu y'u wele san 900 ani san 50 kuranɛ b'a f'i ye ko san 1000 san 50 k'a jɛ
abu wele aina alama seli tala sun tala hiji tala jaga tala ko aya fodoro ala ye kelen aya fodoro ko ala ye kelen tawhidu doro mais nunga mogo ko antafu mogo mi limaniyara ka tugu nuhungo mogo bishegi cɛ binani muso binani tafsiri caman bɛ min fɔ u ma sɔn fiyewu namu gɛlɛya a ye ko bɛɛ kɛ o tuma ko ala masa ala ɲa ɲini i fɛ la tazara alal ardi minal kafirina dayara a ko ala ne kɔni ɲɛ guwanna n ye ko bɛɛ kɛ n dɛsɛra wa ala ɲa ɲini i fɛ i kana kafiri du kelen to dugukolo kan ala a bɛɛ ci sabu n'i y'u to yen kafiri tɛ dɔwɛrɛ wolo kafiri den la sabu n'u ka mɔgɔw tun bɛ min kɛ cɛkɔrɔba satɔ b'a denw wele a b'a fɔ ko a ye n lamɛn dɛ n bɛna min fɔ a ye a kana bɔ kɔnɔ dɛ depuis anw mɔkɛw ni cɛ in bɛ yan k'a ye kira ye Nuhu k'a ye nabi ɲuman ye a bɛ k'an tɔɔrɔ wa n bɛ min ɲini aw fɛ aw yɛrɛ ka ban a la an faw y'a kɛ cogo min na an mɔkɛw y'a kɛ cogo min na ka kaana gɛlɛya ka kati gɛlɛya ka ban ta ma wa aw yɛrɛ ka ban ta ma di n'o kɛra olu ka kafiriya bɛ juguya n'u faw n'u mɔkɛw tɛ n'u ŋo sa a ko daliba masa o tuma n y'a ɲini fɛ kafiri ninnu halaki sabu ne ɲɛ bɛ min na solution t'a la e muɲuna san joli joli an bɛ san 900 ani san 50 a t'a la ka ɲɛ o tuma na ala k'o ɲi jaabi mais Nuhu baton dilan baton dilan n'i ye baton dilan min n'i ka mɔgɔw halaki ni ji e ka baton dilan dɔrɔn Nuhu ye baton dilan daminɛ ka ala ka yamaru la bato f'a tilala bato dilanni na ka baton dilan k'a cɛ ɲɛ k'a labɛn a kan ka kɛ cogo o cogo a y'a kɛ ten ma min na n'a tilala ka baton dilan na a ka mɔgɔw ka baara ye ɲagarilabɔ ye ani mekeriw bɔ ye diinɛ ma kɛ lafiya ni dibara ye wa bibi na karamɔgɔw bi bonya u tɛgɛw bi sunbu sigi bɛ kɛ ka karamɔgɔkɛ fo wari b'i kun i b'i si so ɲuman kɔnɔ mais kiraw ni nabi ɲumanw olu ta kun ye ɲani ni ɲani jɔrɔ ni jɔrɔ i bi faga wagati o wagati i t'a dɔn nabi ɲuman joli fagara hakɛ b'a la kira joli fagara zakariyaw fagara yahaya fagara kira dɔw juru donn'u kan na k'u fofo karew kɔnɔ k'u fofo suguw kɔnɔ kira dɔw cira ka gabakurun kɛ k'u bo anw yɛrɛ ka kira gabakurun kɛra k'a bo tɔyifa k'a kun sɔgɔ ka jeli jigi f'a ka samara kɔnɔ fo k'a sen ni samara nɔrɔ ɲɔgɔn na ni jeli donc tɔɔrɔw tɛmɛna nabi ɲumanw na Nuhu ye nin tɔɔrɔ bɛɛ kɛ a ye baton dilan baton dilannen a ka mɔgɔw ta ye mekeriw bɔ ye u nana Nuhu ka baton kɔnɔ n'a yɛlɛma karamɔgɔkɛ i k'a faamu k'a kɛ banakɔtaa kɛyɔrɔ ye u bɛna banakɔtaa kɛ Nuhu ka baton kɔnɔ ka baton bɛɛ tiɲɛ don dɔ la Nuhu ne nana k'a bɛna a ka baton kɔnɔna lajɛ nabi Nuhu nana sɔrɔ baton bɛ nɔrɔkɔra bu la Nuhu y'o mɛn min kɛ Nuhu seginna a kɔ a ko a bɛ fɛn fɔ ala ko a kana fɛn fɔ Nuhu a kɛra ne ɲɛna wa a ma kɛ n kɔ o tuma na taa i ka so i k'a to ni ala ma daliba masa nana Nuhu ka mɔgɔw bana jugu suru u kan kurusa ni maya ni ŋɛɲɛ u b'u fari siɲɛ a bɛ tigɛ fari bɛ toli a kasa bɛ bɔ u ye fura bɛɛ k'a la ka dɛsɛ fari ma se ka lafiya bana in ma a dɔ komi u ka laada ye Nuhu ka kulun kɔnɔ bo kɛ a dɔ taara i sigi kulun kɔnɔ a bɛna bo kɛ sabu u y'a dabɔ a kama de an b'a dusu kasi o sigilen dɔrɔn o tɛrɛntɛra k'a turu c'est-à-dire e b'a faamu k'a turu Abubaraka a turulen Abubaraka kurusa tun b'ale fari yɔrɔ bɛɛ de la min tun b'a Abubara la o kurusa a n'o maya o bɛɛ kɛnɛyara o la ale wulila k'i jɔ fɔlɔ ko nin kɔni t'ale ka kurusa bannen ale yɛrɛ y'i bolo don bo la a yɛrɛ bo kɛlen a y'i bolo don a la
akele k'i bolo don a la ale yɔrɔ minnu bɛ yen ni mayamaya wɛrɛ b'o la a y'a jɔsi o la o fana tununa ka bɔ ale la o yɔrɔ la o sina k'i tɔ bɛ digi bo la ci terima fɔ masa min bɛ se nin na a ye fɔ de ma ko kadirun ala kulli shay'in ala de bɛ se ko bɛɛ lajɛlen ma min na o kɛnɛyara o ko k'ale ti fɛn fɔ mɔgɔ ye o taara a ka denbaya wele ka na u yɛrɛ ye min kɛ u ka banakɔta u yɛrɛ de bɛna cɛ ka bɔ kulun kɔnɔ o taara fɔ a ka denbaya olu nana olu ye dɔ cɛ k'o mun la olu kɛnɛyara olu fana taara fɔ sigiɲɔgɔn ye sigiɲɔgɔn y'a fɔ sigiɲɔgɔn ye dugu bɛɛ bɔra a kalama u nana embouteillage yɛrɛ créer bateau da la ka taa bo jɔsiw fan bɛɛ la ka ninnu ka kulu yɛrɛ kɔnɔna ko k'a jɛ a tɔ kɛra u yɛrɛ bo u bo ji a bɛ feere de pour que e ka se ka dɔ sɔrɔ a la f'i ka dɔ san pour que ka t'i n'i ka denbaya furakɛ la u ye bateau bɛɛ ko k'a jɛ masa in ye nin kɛ o kɔfɛ de n'u y'a f'u ye k'a y'aw pɛrɛn n'aw ma sɔn halaki ji fana bɛ na walahi o si la c'est à dire dɔ ma bɔ kafiriw ka kafiriya la dɔ de farala a kan n'u y'a fɔ a muso ye ko e k'i sen bɔ a la sabu n'u muso o tun bɛ kafiriw de nɔfɛ a ko i sen bɔ a la muso i ka tuubi n'i tuubira ala bɛ yafa i ma ka kuma lasurunya muso ma sɔn n'u ka muso ma ko alaki ji min na ko a bɛna bɔ e ka gɔdingɛ kɔnɔ muso ko k'ale ka gɔdingɛ ye n'u ko ko awɔ n'u dalen sunɔgɔ la dunu la n'u muso yɛrɛ nana ji soli ka taa bɔ gabugu kɔnɔ ka taa n'u yigiyigi n'u wulila a ko ko na k'i ye ji min fɔ k'a bɔra an ka gabugu kɔnɔ n'u wulila ka taa gabugu kɔnɔ ji lajɛ n'u ko ko nin y'a daminɛlen ko ala ye ji min fɔ tigitigi nin don a taara fɔ kafiru ye ko n'u ma ɲɛ ale ma k'ale cɛ kɛra fatɔ ye k'ale yɛrɛ bolo ye ji min soli k'a bɔ gabugu kɔnɔ ko n'u ko k'o de y'ale ka halaki ji ye i k'a dɔn namu gɛlɛya ale bɛ segin ka bɔ kafiru fɛ yen wagati min na ko a bɛna don n'u ka du kɔnɔ o y'a sɔrɔ ji woyora ka ban ji bɛ du fan bɛɛ n'u ma ala ka minɛnw cɛ a ko muso tuubi i ka segin ala ma a ma sɔn ala k'o sankolo jiw ma o la suuru dugukolo jiw a ye poyi a ka bɔ ji kɛra ka dugukolo fan bɛɛ bɔ n'u muso tora ji la a ma sɔn n'u woloden tora ji la a ma sɔn o tuma na Seydina Ali ko k'o ji ye halaki ji de ko mɛ ko hinɛ ji ko ala y'o de jigi ala kira ye kira nalen Madinɛ hijira kɔfɛ ko y'a sɔrɔ madinɛkaw u ye ji ɲini u ma ji sɔrɔ san caman kɛra ji yɛrɛ tina san tina mɔgɔ dɔw bolila ka n'a fɔ ala kira ye kitabu dɔ bɛ yen wafawul wafa i b'o lajɛ u nana fɔ ala kira ye u ko anw ɲanina an tɔɔrɔ la wa boliyɔrɔ tɛ yen taayɔrɔ tɛ yen n'aw kiraw n'aw nabi ɲumanw tɛ n'an kɔnɔ guwanna an bɛ boli an b'aw de deli aw bɛ ala deli ala bɛ hinɛ an na u nana ala kira fɛ yen kitabu b'a f'i ye ko ala kira y'a bolo kɔrɔta a bɛna ala deli kira y'a bolo kɔrɔta hadisa ɲɛnɛma bɛɛ la kira tun bɛ dugawu o dugawu kɛ a b'a bolo ja ala ye kira b'i bolo de kɔrɔta mɛ dugawu b'i kɛ i b'i tɛgɛ jigin silamɛya t'i ta i fa ta tɛ ala ta de don wa kira mana min kɛ o de ye sunna ye o b'i ladege kira tun b'a bolo kɔrɔta dugawu la mɛ munna n'a fɔra fatiha siɲɛ kelen sɔli saba kulu walaw siɲɛ 11 an ka dugawu kɛ an ka su alifatiha pourquoi i b'i ba k'i tɛgɛ kɔrɔta mɛ n'i bantɔ ye i bɛ silamɛya wɛrɛ la n'o tɛ anw ka foroba silamɛya ye kira nana ni min ye o tɛ sabu kira tun b'a bolo kɔrɔta f'a kamankɔrɔla jɛma min don wa dugawu mana kɛ k'a mun i la ayi o dalilu kɛnɛ kan ta bɛ Bukari yɛrɛ kɔnɔ kira tun b'a bolo jan a bɛ dugawu kɛ wa dugawu bɛ mun fatiha bɛ mun o kɔrɔ ye mun ye kira banalen sallallahu alaihi wa sallam Bukhari b'a la kali ko an ba Aisha tu an ba Aisha ko kira yɛrɛ tun bɛ dugawu kala k'a tu an ba Aisha tɛgɛ kɔnɔ k'a b'a mun ala kira fa la o y'a sɔrɔ a yɛrɛ degunnen don walima muso b'a kala k'a tu k'a mun ala kira la k'a mun a ɲɛda la tɛrɛ k'a mun a fan bɛɛ la an bɛ tɛmɛ n'a ye o la an ba Aisha o b'a yira k'a fɔ ko dugawu tun bɛ mun
k'a mun farikolo la o tun bɛ kɛ donc ni a fɔra alifatiya o la amu a kɔrɔta o la kira y'i bolo kɔrɔta fo k'a kamankɔrɔla jɛma bɔ a ye ala deli ala min tɔgɔ rahamanu min tɔgɔ rahimu ala min tɔgɔ maliku ala min tɔgɔ kudusu ala min tɔgɔ wahidu ahadul fardu samadu kira m'i bolo jigi fiyewu fo ala ye san fin kaba finna ka kaba wara wara ka sanji jigi fan bɛɛ wallahi mɔgɔw kamana guwana funankɛni san 30 o kamana guwana n bɛ taa n ka so cogo di ala ni ji kɛra ka fan bɛɛ labɔ o la u nana fɔ kira ye ko n'i m'a fɔ ala k'a to ta ko a ma ɲi dɛ ko sow bɛna bi kow bɛɛ bɛna tiɲɛ mɔgɔw tɛ ka se ka bɔ ni ala kira kɔni ala deli ala sɔnna o la kira ko o la ko daliba masa n y'a ɲini fɛ madinɛ n'a a kɛrɛfɛ dugu madinɛ n'a lamini sanji jigi ye i ka madinɛ ta nɛmɛ na kira nisɔndiyalen sɔrɔla k'a fɔ ko jɔnni hakili bɛ ale fa la ni sanji kun nana n'ale ye ale fa tun bɛ to ka dɔnkili dɔ da n'o ye ale fa abu tɔlibi kira fa abu tɔlibi o tun bɛ to ka dugawu dɔ kɛ o bɛ to ka dɔnkili dɔ da ni san nana ni ala kira ye sabu kira de ko ye igasa ye ni sanji ko kun gɛlɛyara u tun bɛ ala deli n'a ye san min bani hashimiw yɛrɛ ni jiko kun gɛlɛyara abdul mutalibi kun b'a kɛ o fatulen abu tɔlibi y'o tiɲɛ ta ni jiko gɛlɛyara dɔrɔn abu tɔlibi a kun bɛ kira ta a bɛ taa n'a ye magan kulu sanfɛ n'a taara n'a ye kulu sanfɛ a bɛ ala deli n'a ye n'a ye ala deli n'a ye o yɔrɔ bɛɛ la sanji bɛ jigin wa namu gɛlɛya kana sigi a la kira faw a n'a mɔkɛw k'a daminɛ muhamadu mustafa la ka taa bila ala kira la a bɛ mun mini kafiri t'a la dɛ kafiri ti kira faw la ni maa o maa ye kafiri kelen kɛ kira fa la i bɛ taa ɲɛfɔ ala ye jahanama kira fa bɛ mumini lam azal an qul min aslabi tahirina ila ayn ila arhabi tahirat ne muhamadu tora mi bɔ kɔsolo sanumaw na ne muhamadu bi taa sabati bangiso sanuma na wa sanuma ya silamɛya de ko don innamal mushrikuna najasun filangafo ni kafiru ye nɔgɔ de bon ni kira sadiri fa kelen kɛra kafiri ni hadisa ti sabati o la abu tɔlibi a tun bɛ to ka dɔnkili min da ali ko k'ale b'a dɔn ali ko ne b'a dɔn kira ko e k'a fɔ ta a ko wa abiyadun yustaskal gamamu biwaji il karim thimalul yatama ismatuli arami yutofu bihil hulaqu min hali hashim wa hum bihi fa bihi min ni'matin wa fawati ako wa abiyadun yustakal gamamu e de ye jɛman ye arabu kɛ jɛman ye ji bɛ jigin ni min ye ni san bɛ fin n'a ye kaba bɛ wara n'a ye ni ɲɛda belebeleba in ye sanji bɛ jigin n'o sanji jiginna o bɛ kɛ hinɛ ye yatimɛw ma k'u tulomagɛ ka kɛ hinɛ ye misikinɛw ma falatɔw ma muso filiyatɔw ma o jara ala kira y'i jɔ o la a ye dugawu k'a fa belebeleba in ye abu tɔlibi ne bɛ walanda jɔ yan ka dugawu kɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman ala k'a yira an na sini kɛnɛ ala k'a d'a ma an ka jamana ala k'a suma ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye ala k'u k'a yɛrɛ ka alaya kama kira n'a somɔgɔ sanumanw kama kira jɛɲɔgɔn ɲumanw kama Allahu bihil ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa abada rabbahu hatta labba da'iya wa jahada fi sabilihi hatta atahu munadiya wa masha ala jamrati al-shiddati wal adha yaltamisu tariqa al-huda lis-salikin حتى علم الجاهل وقوم المؤوجة وهدى الضال ونشر ضياء التوحيد كما تنشر الشمس ضياءها في رابعة النهار اللهم اجزه أن خير ما جازيت به نبيا عن قومه ورسولا عن دعوته ورسالته
والصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه ومن والاهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. آمين. وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدرك. الحمد لله رب العالمين. يا أوفو كأوتن كعلى فوقاتن كعلى بركة كأوي فول إسلام يا فولي. كعلى بين دليل على كعنا بتو بلد دليل منه. كعنا سكين على كعامل هيرين. أول بنيكو مولد النبوي. وعلى كذا مولد كريسي كتودا على كذا. على كذا بعننا شو منو يا كان بسيط أوتمنا. ni soja yirai ani ngani ya yirai ani lama ala nyekoro ka yira ka fo amba ka kira kula ni odi namu da bora de kira ka don en fait kira sallallahu alaihi wasallam aka nyina ma kira darsu de wala dade magangi sogola ni wala ndami wala min doni nabe nafanya shie sabu sambi woro ani san saba odi ala kira shie Osam bioro ni san saba. Jeida oleka. Don ma wi fara nyonka oleka. Ma be je tumina chogomina. O ma har malon jera o freshi sam bioro ni saba indela. Uba fo chogomi uba fo be ba fo isego da mairala. Ma ka fo ma se ka ban folo. Kita ube wala fi chogomi. Kita ube wala fite. Kita ube million hake min bola ala ka siratula. Ka eswarla. Mashita hake do. Ga o ma se ka fo bo ala ka mawtula. Ali bi ala baka jidige moko ye mamun be kuma ala kala kan fentu fenye munyo ma dele ka fala sa wati na jaya baimbe don ba unu ko chaya be ali bi ala baka boda di do ma baka kuma ala kala kan ni fenye mi ma dele ka me kula Allah adra mo bayre ka fo folisi na bande ayate ba baji de don solite baji min ba ay to ma ngan sugula ni ala ye ngan sugula ni ala ka chide ka udoni inshallah ame kalo minani kalo belebele do Kira sallallahu alaihi wasallam alere buya ni kalo ina ni buya ko chama ye Allahu akbar adra ame qur'an aya min kala suratul ahzab kono no inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima aya ni qur'an aya valer di ala kalama ni aya ni bil badi ala kalama o ni aya jina ala kalaka kalo jumelela ويا مسؤول مانغولو منا الله أكبر أجينا نكالو دللا كون أكن أدرك على كبيا مرو نعم أنا ما دين مني ما سبلا موي نعم أو مني لمن يرى على لا نعم كدا على لا نعم وما أو كسولي كعلى كلا كعلى بوك على كلا أكبر أدرك وما على يوني أيا بيبرينجي على كلا مسؤول مانغولو دكونو نعم كم على كلا فليا فو أكو إن أولى الناس بي نعم يوم القيامة نعم أكثرهم عليه الصلاة الله أكبر أقول جونغ سورنا جونغ جيمايا جونغ ما سورنا موي الكيامة دون نبي هاغلي تو جونغ لا الكيامة دون كلمة باواتي موتي لا مغو ويلكو هاغلي سكين كرفة أقول أكثرهم عليه الصلاة الله أكبر ما من نوكا صلاة تشارني على كذا كان جيكونو وما يننكو في فيو واتي بي أبو داكونو اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم ما من كا واتي بي لا جلمي سولاني نيه أبو الكيامة دونا كان مو بي جاو لنتو نبتو تكتا تكما كان الله أكبر نوكا سا الكيامة جين ما يننكو فيو الله أكبر ni ma yinan ko ya no ne fele tay ni ko hakan je on ga soyi alkiyama de ala ka soyi hakan o je wal akhiratu khairun laka min al ula Allah akbar adra wala sawfa yu'tika rabbuka fatarta Allah akbar adra ala wali fala kai namu ako ale ya kalni godo hay nam kafiru balaka min fo ko ne ala ye muhammadu koniya yi toyno ne mo kede ma wadda aka rabbuka wa makala mi toy mi koniya abada memon min fi muhammadu wal akhiratu khairun laka min al ula ya rasulullah ikado alkiyama de ule kale la ka tene jeka Allah akbar adra o ma ubayda ka fo alkiyama ya la ka duyi namu o man je on sa ko kayro de hakan mala ka ma sa ko kele ga ay aya sago betu ala bolo hakan mi alkiyama fele ala ka sa ko kayro de ochen kum je on sa ko kayro hakan Allah akbar adra ba ni min kada ale ale boli ka alkiyama do nam ala ko no sira dama barkada inshallah Shini nam ame barkada nam bi ame barkada ko bo barka o bay nam anaka ko bo temena ko gela bo temena nam
Sheikh Magba mi y'an bilasira sisan ale ni maa ma furanjɛra anw fa ka ko ɲɛ na ko don dɔw tɛmɛna o tɛ bi ye dɛ o don dɔw tun bɛ gɔn dɛ hadamaden banabaatɔ i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na kalanden minnu don i jigi kɔrɔ k'u don i kɔrɔ o tɛ kalanden bɛɛ ye dɛ o don dɔw tɛmɛna bi ta maa caman bɛ girin ko karisa kununko tun ye dɛ cɛw min bɛ kununko o ye nin cɛw de ye u y'a kɛ kununko o bɛ kɛ k'a kɛ bi wa sini u b'a kɛ ala anw mɔdenw u b'a k'olu ye mana an b'u barika da an b'u ta yarabi an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don nabaa bɛɛ lajɛlen ala ka wasa di nabaa bɛɛ lajɛlen ala ka nabaa bɛɛ lajɛlen kɛnɛya kira kanu ala k'a don an bɛɛ lajɛlen kira kanu ala k'a don an bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn karisa ko dɔ de tɛmɛna dɛ dɔ ko ne ma a ko ne ye ko min fɔ Seku Maba ka kura ko jaa mɔgɔ bɛ tulo la ko cɛ si tɛ se na dugukolo kan ko min kɔni fɔlen don a la n'a bɛɛ ten ko cɛ si tɛ se na dugukolo kan maa si tɛ kɛ Seku barika ɲini ta ko i bɛ jɔrɔ bilen wa an filɛ o cɛw de kɛ kɛnɛ kan ko dama min tɛmɛna maa ni karamɔgɔ cɛ so kɔnɔ kɛnɛma gindora kɛnɛma o ko ka ca dɛ wa ni hadamaden muɲunen ye e k'i pese n'o ka ko ye ten a ye min kɛ gindo ni bangina e m'o ɲɔgɔn na k'a kɛ gɛlɛn dɛ hadamadenw an bɛ ɲɔgɔn de bonya an bɛ ɲɔgɔn barika ɲini ni barika ɲini y'i jɛ dɔrɔn ko bɛɛ tiɲɛna an filɛ barikaw de kɛnɛ ka ɲi ni maa maa fɛ k'e kɛ nin ɲɔgɔnna cɛw ye i kana dogo so kɔnɔ i kana dogo kɛnɛma u ta si kɛ n'i y'a kɛ i b'i ye kɛnɛma i b'i ye so kɔnɔ ala ka barika don ko ala ka barika don ko ala k'an sɔn sini ala k'an sɔn bi ala k'an sɔn kɛ fo ka taa diɲɛ ban ala k'an kɔ barika ala k'an ɲɛ barika musoba mun sigira kɛnɛ in kan ka kɛnɛ in ɲɛnamaya an bɛ dugawu k'a kelen bɛɛ lajɛlen ye o kumana an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don bɛɛ la ala ka wasaw di ala ka suturaw di an b'u ala deli denw an'u denkɛw denmusow ala k'a bɛɛ barika ala ka dugu in barika ala ka kin barika ala ka siw barika mana an b'a fɔ wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين سيدي كلي كوني الله سبحانه وتعالى تبارك معي نعم أدرى بكسي نعمة جماعي نافع أكوك دام الله سبحانه وتعالى محمد عليه الصلاة والسلام آمين أسودي نسمع بلا جل أنا كسابان مو بلا جل نعم ne cɛmu ni muso minnu sɔnna ka tugu kira in ka diinɛ nɔfɛ n'o y'a baara kɛli ye fo ka taa se lahara don ma saraka an bɛ laban k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka bɛɛ ye a n'a ka keleya foli ye n'o de ala ka kisi kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kanda ala ka labanw ɲuman di an ma ala k'an sutura kɛnɛ in sigi kun ye min ye n'o ye kira muhamadu alayhi salatu wasalam a ka ladɔnni ye n'o ye a ka bangeli dɔnni an b'a ɲini ala fɛ yarabi an ma hɛrɛ min ye ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen cɛ min y'a sigi ye n'o ye mama famanta ye a n'a balimaw a n'a sindiw an b'a ɲini ala fɛ ala ka sini kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ala ka labanw ɲuman di an ma kira n'a sodinko kama sɔrɔla rasuli kɛrim o la kuma jan tɛ waati kɔrɔ kama ani waati janya kama vraiment ani a kɛ to dafalen bɛɛ lajɛlen ɲini an fɛ ka ɲɛsin kɛnɛ sigibaa bɛɛ lajɛlen ma waati koro kama an bɛ foli lase folitigiw ma ka bonya segin bonyatigiw ma ka fɔlɔfɔlɔ an filɛ sigida min na n'o ye Amudala ye an bɛ foli lase a tigi ma n'o y'a dugutigi ye ani an balima minnu bɛ yan n'o ye an ka diinɛ ɲɛmaaw ye ani an ka diinɛ baarakɛlaw an ka imamuw ka se an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Amudala ye kɔnɔna la ani minnu bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye kɔfɛ vraiment ka an ka nisɔndiya jira aw la an ka farifoni jira aw la an balimakɛ fo n'o ye mama famanta ye a ka nin ŋaniya ɲuman siri in na ka ɲɛsin an ka cibaa ma n'o ye muhamadu alayhi salatu wasalam k'a ka bangeli nisɔndiya kɛ san o san se ye min ye a la a ka jɔyɔrɔ ye min ye a ka baarakɛtaw la a bɛ o kɛ kira ko in na alayhi salatu wasalam o la an b'a fɔ o de la dan tɛ foli min na an b'a dɔn fɛn min fana bɛ laban o y'o de
sabula ni maa o maa ye kira bonya jira i b'a ka baara bonya jira ka baara bonya jirali ye jumɛn ye maa o maa y'a jira i bi maa o maa fɛ i kan ka tugu o nɔfɛ a ye fɛn o fɛn kɛ i bi tugu o kɔ o la su in na an bɛ yan o de kama bonya ma sigi ka ɲɛsin ala ma ka jira ala la a ye kira ci an ma ka kɛ kira laban ye ka kɛ nabi ɲuman laban ye o tuma na o diyara an ye o bɛnna an ma ni muhamadu mustafa yɛrɛ nali ye a nana ni fɛn min ye n'o de ala ye min fɔ a ci kun na muhamadu nous t'avons seulement envoyé comme une miséricorde dans le monde ne ala ma ye muhamadu ci foyi kama ko a kɛra danfɛn bɛɛ ka nɛɛma sɔrɔ mɔgɔ minnu dara ni ala la minnu ma da ni ala la ka fara baganw kan ka fara melikɛw kan ka fara jinɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ cogo min na ne ye muhamadu mustafa cinen de ye donc ni maa ko k'i bɛ kira bonya jira i na kɛ o nɛɛma barikadaba ye k'o ɲɛsin kira ale salatu wasalam k'o ɲɛsin a ma tɔrɔ kuma jan tɛ yen an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka dɔnnibaa minnu bɛ yan k'u fo dante foli min na ni maa o maa y'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka na fara an balimakɛ kan ka ni kɛnɛ in sigi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na tɔrɔ k'a kɛ to dafalen ɲini aw fɛ waati kurun kama vraiment an bɛ yafa ɲini aw fɛ an bɔra wajulukɛyɔrɔ dɔ de la ba kɔfɛla de la fo bɔra k'a fɔ a ye cogo min na badalabugu hakili la yen de don walima yɔrɔ banangabugu o de y'an retardé n'an ma se ka yan sɔrɔ sira cogoya kama tuma na an bɛ yafa dafalen ɲini aw fɛ k'an karamɔgɔw fo maa o maa tɛmɛna an ɲɛ kuma la an b'u bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan Ustaz Makiba n'o ye juma président ye an tilala ale bɛ an fɛ yan an karamɔgɔ n'o ye Kalapo Hayidara ye balimakɛ ale fɛnɛ bɛ an fɛ yan ka fara karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yan an b'u fo dante foli min na ka bonya seko ma a fɔ ka dugawu kɛ an man ka gɛrɛ dugawu kɛ ka d'a kan n'a diyara ala ye inshallah taala o tuma na an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ta ala k'o jira an na nafa minnu bɛ mawuludu la yarabi a ma ala k'a di an ma ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka labanw ɲuman d'a ma ala kana an malo ala kana an labila ala kana an kɛ jugu sago ye ala k'an sutura ala k'an kɔrɔta an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye jamana ala k'a basigi an karamɔgɔ ala k'o mɛn an kɔrɔ ala ka sini kɛnɛ da n'u bɛɛ lajɛlen ma ala ka labanw ɲuman da n'u bɛɛ ma ala k'an n'u kanda ala k'u k'a k'ala ya bonya kama sigiyɔrɔ in bonya kama san wɛrɛ bi ɲɔgɔndonyaw jira an na sɔlila rasul karim assalamu alaikum wa rahmatullah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير السراج المنير الداعي الكبير الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة نصح الأمة وجاهد المنافقين والكفار فدا سيدنا محمد والفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم آمين. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات تقبل الله وعباداتنا وجعلنا من أهل الجنة اللهم آمين. an kɛlen kɔfɛ ka sinsin ni setigi ala tɔgɔ ye ale bɛna kow daminɛ ale min b'a laban bɔlen kɔfɛ an ye sɔli kɛ danfɛnkuntigi kan n'o ye kiraba in ye sallallahu alaihi wasallam ale min ye weleli kɛ hɛrɛ siraw bɛɛ lajɛlen na ka tɔɔrɔw sira bɛɛ yira an na an bɛ sɔli a sodingow kan an bɛ sɔli a ka sahabaw kan sunna an bɛ ka kuma ni cɛkɔrɔbaw nɛnɛ n'o ye Sheikh El Haj Mahamadu Hayidara n'o ye Kalafo El Haj Usman Kalafo Hayidara o denkɛ kɔrɔba a ma se ka yan sɔrɔ k'an ka na sen jɔ kɛnɛ kan n'o ye Mama Famata ka mawulidi kɛnɛ ye o ka foli kɛ a kun ka d'a ye a yɛrɛ ka yan sɔrɔ ani Kalafo yɛrɛ somɔgɔ bɛɛ an yɛrɛ faw an baw bɛɛ ka foli ko kɔnɔ kɛ Mama Famata ka kɛnɛ kan an ɲɛna i b'a k'i yɛrɛ de n'i tiɲɛna yɛrɛ i b'a k'i yɛrɛ de o la mɔgɔkɔrɔbaw y'an bila ka na sun na k'an ka na an sen jɔ kɛnɛ kan an tɛ se k'olu jɔyɔrɔ fa n'an bɛna an sen jɔ kɛnɛ kan k'u ka foli kɛ ka yira k'u ŋaniya bɛ kɛnɛ in kan yan o de tun y'an ka kuma la belebeleba ye ko an ka dugawu kɛ karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan yan an bɛna dugawu tɛmɛtɛmɛ karamɔgɔw bolo
نالا غجي على غانسي على ماتيلا امين يعني سيغه السما امين أقول نواني كربي ماما أقول نواني مولدون نكيكم يرى مولدون نكيكم باويولي نعم أكل سالا قاسيكم نوم أمين كربي فرما كما صلى الله عليه وسلم ما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسد في الأجساد وعلى قبر في القبور وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Paranu kunjara ni do kalai ambe Allahu Ta'ala deli wajulu kamun fora alaka umine ka unoganye ka barake ni oyi duwa mun fana kera duwa nunu ala ku jabi mama famanta min kera nin kenen sigi baye ana ka dimbaya ana kanu bagaw bela jirina ani islam fen tumbe kenen kan ala ka sanna tawta irana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanuni wariye donga sere more donga ka fusani sanuni wariye kemine je